Anga ministre ɲama Sumelu Bube Mayiga dugu saniyani ani fosew baara bɔli a y'o bila sen kan. Jɛkulu min ni olu ɲɛsilen don bagan sogo ani nɔnɔ ko ma u kɔni u ye wele bila ka taa kunnafonidilaw ma janvier kalo tile 29. Belgique jamana olu sɔnna ka maa bisimila n'o o ye Côte d'Ivoire président kɔrɔ ye Laurent Gbagbo. O ni kunnafoni wɛlɛw olu de ye kunnafoniw ye an bɛna min lase aw ma bi Jumadal hula kalo tile 27 hijira san 1440 don. Télé ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Programme tako filana n'o ye saniyani ani an ka duguba ɲɛta ani duguba bonyani o hakilina min talen don ni u b'a fɔ a ma ko PADIB. An ka ministre ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan kunu sibiri don n'o ye février kalo tile 2 ye. An b'a yira o la k'a fɔ ko a baara kɔni kɛra yɔrɔ min na o ye Badilabugu Sema de ye. Amadu Ɲamele tun b'a kɛnɛ k'a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Walasa duguba sigi yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya maaw bolo cogo min na, jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumelu Bube Mayiga ka taa se jamana ministre min sigilen don mara yɛrɛ caman bɔlen ma kunun ko olu tun bɛ Badilabugukaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 4nan na ka se ka baaraw nun don baara minnu bɛ tali kɛ bɔlɔnba minnu kɔni bɛ Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan na ka taa se Bamakɔ yɛrɛ sigida 2nan ma olu bɔlɔnba dɔw bɛ se ka ci cogo min na maaw kɔni bɛ se ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ taga ni ka segin na hakaja min bɛ kɛ waleya ye ka sanuya yɛrɛ sabati Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Kunun ko nin baara in nun donni kɛnɛ kan jamana in maaba caman tun bɛ yen nɔ ka taa se kunnafonidilaw ma. N'i ye nin baara in yɛrɛ ta k'a lajɛ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko deuxième phase o de ye a tako filanan ye bari tako fɔlɔ kɔni tun kɛra ka tɛmɛ. N'i ye baara in yɛrɛ ta k'a lajɛ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma programme d'assainissement et de développement urbain de Bamako bakurubalen na n'u k'a ma ko PADIB. A bɛ tali kɛ Bamakɔ yɛrɛ bɔlɔn caman kɔni bɛ yen nɔ hali tɛmɛsennamaw yɛrɛ kɔni gɛlɛya b'o kan ka taa se bolimafɛn yɛrɛ tigilamɔgɔw ma. O de y'a kɛ miiri kɔni ni tasi kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa bɔlɔnba minnu kɔni bɛ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ sigida 2nan ka taa Bamakɔ yɛrɛ sigida 5nan na olu bɔlɔnbaw bɛ se ka ci cogo min na sanuya yɛrɛ bɛ se ka sabati hakaja yiriwa yɛrɛ bɛ se ka boloda. N'i ye nin bɔlɔn ninnu ta k'a lajɛ manaji kɔni bɛna bɔ bɔlɔn dɔw kɔnɔ wa fara yɛrɛ ka kɛ kungurunin n'an b'a fɔ ma ko pavage o fana bɛna kɛ bɔlɔn dɔw kɔnɔna na Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Baara minnu bolodalen filɛ nin ye a tako fɔlɔ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko première phase Bamakɔ sigida 2nan na bɔlɔn 7 bɔɲɔgɔnko min kɔni labɛnna. N'i ye Bamakɔ yɛrɛ sigida 4nan yɛrɛ ta k'a lajɛ bɔlɔn 9 minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ labɛnna min kasabi tari jɔ CFA miliyari 9 miliyɔn 347 o n'a kun ka fɛ. Baara tako filanan min bɛna boloda o kɔni bɛ ɲɛsin Bamakɔ sigida 5nan ka taa se hakaja halisa sigida 2nan ma. Bɔlɔn 14 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka se ka labɛn Bamakɔ sigida 5nan ni a sigida 2nan yɛrɛ kɔnɔna na. Bamakɔ sigida 5nan maire ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Watara ale kɔni ye nisɔndiyaba de sɔrɔ kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ baara min n'o o talen filɛ nin ye ka ɲɛsin ale yɛrɛ ka sigida ma. Ka taa se jamana ministre min sigilen don mara yɛrɛ cɛman bɔli la anw ka jamana kɔnɔna na n'ale yɛrɛ Mohamed Aga Erlaf ale kɔni ye nisɔndiyaba de sɔrɔ bari a y'a jira k'a fɔ nin baara minnu bɛ ka bila sen kan Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na a b'a to sanuya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na o maaw yɛrɛ ka taga ni ka segin lafiya bɛ se ka don o la. Jamana marabolo ɲɛmɔgɔba Sumelu Bube Mayiga ale kɔni a ka nisɔndiya jira nin kɛnɛ kofɔlen kan bari a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min filɛ ka boloda nin ye jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bokar Keita ale ka hakilinataw ye walasa Mali yɛrɛ a bɛ se ka yɛlɛma ka ɲɛda kura ta cogo min na wa min yɛrɛ bɛ se ka kɛ lafiya ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw hakili lajigin k'a fɔ baara min bilalen filɛ sen kan n'an k'o ma ko PADIB n'a yɛrɛ ɲɛsira Bamakɔ yɛrɛ sigida 2nan ka taa se sigida 5nan ma. Don n'a nataw la Bamakɔ yɛrɛ sigida wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ ni nin baara in ma se olu ka yɔrɔw la a bɛna walankata ka se o yɔrɔ kofɔlen na hakaja ka se Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. An ka hijitalaw ka soba n'o ye maison di Aji ye kunun février kalo tile 2 baara tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye hakilina falen baara ye maa minnu ni olu kɔni bɛ baara kɛ a soba in kɔnɔna na ani société
Jara Asar la ale ye jɛkulu min ni a bangelen a sigilen don Magan kɔnɔna na olu ka baara ye fɛn min ye dumuni ko n'o ye magantalaw ka dumuni ko ye u ye hakilina falen kɛ o ko kan Ali Kulubali ni Salifu Ɲare tun b'o kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Jɛkulu dɔ bɛ yen na olu sigilen don fɛn min ye Magan jamana kɔni kan ni olu ka baara ye fɛn min ye ka se ka dumuni dumanw kɔni tobi ka di fɛn min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se jamana wɛrɛw ma yaasa u nataw ka hiji ɲuman kɛ cogoya min na olu ka baara de ye fɛn min ye ka se ka dumuni kɔni tobi ka di olu ma ani hôtel-kow n'u ye siyɔrɔkow ye ka se ka olu kow ɲɛnabɔ. Fɛn min ye a cakɛyɔrɔ yɛrɛ ni maaw b'a wele ko société Jara Sal a jirala k'a fɔ a ɲɛma ni salow ka hijiw tɛmɛlen kɔ a ye wulikajɔ kɛ ka senfa ka se Mali kɔni kɔnɔ yaasa ani maliden minnu bɛ yen ni Mali hijikɛlaw minnu b'a ko ɲɛnabɔli la yan n'u ye agences ye fo ka taa se maison de haji yɛrɛ ma ka se ka sigi ka kuma gɛlɛya minnu bɛ yen ani bonyamasegin min b'a bolo fana ka se ka o lasegi olu kɔni ma o de hukumu kɔnɔna na fɛn ye nin maa kofɔlɔ in ye a ɲɛmaaba yɛrɛ a kɔni ye kuma ta a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ foli ani tɔnɔba kɛ fɛn min ye agence minnu bɛ yen n'u y'u ka danaya kɔni da a kan nka fɛn ye hali sisan a ye a jira k'a fɔ olu ka baara u ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn ye hiji kɛko ɲuman ani dumuni kɛko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ hijidenw fɛ cogoya min na an ka kumaw lamɛn. Bon an b'a fɔ bi yɛrɛ an bɛ don min na bi an ka baara fanba o de ye hiji baara de hôtel ko ani dumuni ko agencew ka soko agencew ka dumuni ko ani minan sigi o baaraw an dɔmɛnaw de kosɛbɛ yɛrɛ de mɔgɔw y'an dɔn ye mais san damadɔ na an kun tununa san damadɔ kɔnɔ mais an ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ minnu bɛ n'olu y'a bolo sama nɔfɛ n'olu tun bɛ baara la mais salon de an kun bɔra ka na minan baara na tuguni pour que de kun y'an ka baara kɔrɔ ye k'o daminɛ bon sigili fanba an ye an lanceli min kɛ k'a fɔ an ma tunu an bɛ yen bon n'an ye hiji minan baara in lance komi an ni jamana wɛrɛ mɔgɔw de kun y'a daminɛ an ye siɲɛ fɔlɔ kɛ maa 1500 bon salon o taara maa 3000 ani 500 la an ko nin ko mɛ cogo min na an tɛ tɔ an k'an bolo bɔ an ka jamana yɛrɛ nɔfɛ don nataw la ni jamana wɛrɛ mɔgɔw fanga bonyana est ce que an bɛna se ka an bolo bɔ an ka jamana nɔfɛ an y'o de hakilila ta k'an bolo sama an ka jamana nɔfɛ alhamdulillah an ka jamana mɔgɔw y'a ye dɔrɔn jara de don jaraba ko n bɛɛ b'an dɔn n'o de ye o kɛlen dɔrɔn u ye dana d'an kan salon yɛrɛ an ye mɔgɔ min sɔrɔ minan baara la a taara jɔ fɔ maa 7,000 ɲɔgɔn na bon alhamdulillah an ye mɔgɔw de wele o de kama ka sɔn o bonyamasegin kɛ mɔgɔw ye u k'an bilasira n'u ka hakilila ɲumanw ye pour que baara in bɛ se ka ɲɛ san nataw la. A kɔfɛ tuguni a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu b'u kan olu fana ye gɛlɛya dɔw ye barisa baara tɛ yen ma a tɛ se ka baara kɛ k'a fɔ k'i tɛ gɛlɛya sɔrɔ nka a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ masaw tala yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔ ko olu kɔni ko sela ka ɲɛnabɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Baara o baara ni gɛlɛya tɛ ban nka mɛ ni jigi kɛ Ala subhanahu wa taala ye k'i ka ko di Ala ma ni Ala sɔnna Ala b'i dɛmɛ baara in kɔnɔ sinon an ye gɛlɛyaw sɔrɔ gɛlɛya minnu fanga ka bon kosɛbɛ o dɔw yɛrɛ hali o misali yɛrɛ cili ɲina a b'a o man d'an ye kosɛbɛ ka d'a kan ni Ala y'i dɛmɛ ka ban k'i sutura Dieu merci k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin sinon ne yɛrɛ min filɛ nin an don min n'an ye dana da mɔgɔ minnu kan k'an n'u jara an y'olu yira k'a fɔ olu de kan ka k'an jigin n'o ye an ka balima arabuw ye an n'u jara dana sɔrɔ o kan kosɛbɛ an ye danaw sɔrɔ u bolo mais fɛn dɔw nana bɔ a kɔnɔ olu tɛ se lagali kow la mais an sera k'an jija cogoya bɛɛ lajɛlen la an yɛrɛ ka se la ani an balimaw ka dɛmɛ na minnu bɛ n'olu y'an kanu Ala kama danaw b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'an jija ka tɔɔrɔ ninnu y'an dɛmɛ ka se ka fɛn bɛɛ datugu mɔgɔ ma bɔ foyi kalama o bana masa min y'a ko datugu o cogo la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin gɛlɛya ninnu datugura Ala fɛ an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin. O kɔfɛ soba in min bɛ yen ni a yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsinnen don ka hijidenw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ni o ye la maison du haji ye so hijidenw la tɔgɔla so o ɲɛmaaba ka dankan walima a ka nɔrabila o kun bi kɛnɛ kan ale fana y'a ka laseliw kɛ maaw ye a kɔni y'a ka nisɔndiya kumaw jira wa a tilala k'a jira fana k'a fɔ hali sisan maa min ye nin baara in sigi sen kan o na dɛmɛ don a ma a baaraw na se ka kɛ ɲuman na cogoya min na a ka laseliw filɛ nin ye. An tun bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye maison du haji ka kɛnɛ de ye ani agence de voyage ka kɛnɛ prestataire dɔ an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ n'a sigilen bɛ kɔ kan n'o ye Jara ye o de y'a laɲini k'an fara ɲɔgɔn kan ale ka baara ye dumuni ko ye hiji la an farala ɲɔgɔn kan an kumana an ka ɲɔgɔn dɔn problème ye min ye difficulté ye min ye an ka se k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ka laɲini ye min ye hiji min daminɛtɔ don n'a campagne kan ka daminɛ le 11 février halisa an ka kuma kelen fɔ n'o ye maison du haji ye n'o ye agence de voyage ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa hijidenw bɛ se ka lafiya min sɔrɔ k'a d'a kan hijidenw tɛ dɔwɛrɛ ye an somɔgɔw de don an faw don an baw don an balimaw don a bɛɛ ye maliyɛn de ye o la ni sigida nin ye an ka baara taabolo de ye walasa fɛn minnu ma ɲa olu ka se ka ɲa maison du haji tɛ dɔwɛrɛ la ka baara kɛ walasa hiji ka ɲa
maison aji tɛ dɔwɛrɛ ɲini ani agence de voyage an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a d'a kan maison di aji tɛ se ka taa agence de voyage kɔ an ye baara kɛ ɲɔgɔn de ye. baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuntala cɛ ni fɛn min ye nin dumuni tobila jɛkuluba in a ye fɛn min ye ko dɔ kɔni jira maaw la ni o ye ka dumuniba tobi yaasa maaw ka dɔn a ka baara ye min ye a bɛ se min na wa fɛn min ye maa fɛn fɛn tun bɛ yen n'u bɛ agencew tɔgɔ la fo ka taa se maison de aji yɛrɛ ma olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ olu a bolo di nin maa kofɔlɔ in ma yaasa a ka baara na se ka sankɔrɔta ka tɛmɛ nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen ta kan cogoya min. bagan sogo ani nɔnɔ o tigilamaw u ye kunnafonidilaw wele janvier kalo tile 29 a kɛra kunnafonidilaw ka soba kɔnɔna na n'o ye maison de la presse ye ka kuma gwɛlɛyaw kan gwɛlɛya minnu n'a bɛ filaw kan gwɛlɛya min n'a ɲɛsilen don filaw ma an bɛ don min na ko bi jɛkulu in ɲɛma n'o ye Hamsulayi Jalo ye ale ye welewele bila ka taa an ka jamana gouvernement ma walasa gwɛlɛya ani bingani minnu n'u bɛ kɛ ka kɛla bagan maralaw n'u ka nafolow kan o bɛ se ka dabila cogoya min na Mayimuna Kulubali ale tun b'o kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen don baganko sogo fo ka taa a se nɔnɔ ma olu ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ janvier kalo tile 29 san 2019 kunnafonidilaw ka soba la ni o ye maison de la presse ye ni kɛnɛba in tun ɲɛmayalen don ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ɲɛma fɛ ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Hamsulayi Jalo a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali filaw la n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ Mali filaw kan an ka jamana kɔrɔnfɛla la a ka kuma kɔnɔ tuguni a y'a yira k'a fɔ ko don kelen pewu tɛ tɛmɛ ni u ma fila dɔ bɔnɛ a ni na ka bɔ a ka baganw kɔrɔ wa ko o baara yɛrɛ tɛ kɛla maa si fɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u u b'a a fɔlu ma donso mugutigi caman de bɛ kungo kɔnɔnaw la don o don n'u u b'a la ka filaw bɔnɛ u ni na ko o ye fɛn min ni a bɛ ka gɛlɛya caman lase Mali bagan marako la a n'a nɔnɔko fo ka taa se a sogoko ma jɛkulu ninnu maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko o ko bɛ yɔrɔ min na bi ko min kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ko fo wulikajɔ ka kɛ olu fɛ yaasa u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko ninnu na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Hamsulayi Jalo a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Mali jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Mali fila bagan maralaw yɔrɔ si kɛrɛnkɛrɛnnen t'u ye yaasa u bɛ se ka t'u ka baganw bila yɔrɔ min na u ka dumuni kɛ o sabu kɛ ko basigibaliya bɛ jamana kɔnɔ a ko filaw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi dɔnsen kelen t'u bolo u t'a dɔn u b'u dɔn ka taa kɔfɛ yali u b'u dɔn ka na ɲɛfɛ de Pupu Sise ale fɛnɛ kumara ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ale ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ka faamuyali la ko a bɛ komi jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ ka donso minnu ni mugu b'u bolo n'u b'a la ka fagali kɛ ko yali ko jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de tɛ ni maa ninnu jukɔrɔma dondonbagaw ye wa ko sabu n'i y'a ta k'a lajɛ ko fila o fila ni olu bɛ yen nɔ u kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka olu ka maramafɛnw bɛɛ min'u la wa sɔgɔma ni wula u bɛ don u ka duw kɔnɔ k'a lajɛ ni maramafɛn tɛ mɔgɔ bolo ko munna ko o kelen fɛnɛ tɛ ta ka ɲɛsin donsow ma ko olu filaw ko maramafɛn to olu bolo maramafɛn dun bɛ donsow bolo ko don o don donsow b'a la ko olu faga ko o kɔni ye fɛn min ni o cɛman ɲi o gɛlɛya ninnu bɛɛ de kɔnɔna la jɛkuluba min ni o sigilen n'o o yɛrɛ ka ko baara ɲɛsinnen bɛɛ baganko nɔnɔ fo ka taa a se sogoko o ma n'o o ye nanzarakan na organisation de la filière bétail viande et lait olu maaw ko u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka fɛɛrɛw tigɛ joona joona yaasa fila bagan marala ninnu ye se ka kisi cogoya min na o n'u bolola baganw ani u bolola minɛn tɔw o ni maa minnu ni olu bɛ ka fagali wale ta k'u sɛgɛrɛ marifa ka minɛ o maaw bɛɛ lajɛlen na yaasa ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu filaw yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ cogoya min na o ni maa minnu fɛnɛ ni olu yɛrɛ ka baara de ɲɛsinin bɛ baganko fo ka taa a se nɔnɔ ale ni sogokow ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogoya min na tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ u ko min ye nin fɛn kofɔlen ninnu ye ni o ye baganko fo ka taa a se sogo ni nɔnɔ ma ko fɛɛrɛ ka kɛ k'a lajɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw la cogoya min na o ni u b'a fɔ fɛn minnu ma ko TVA u ka se ka dɔ bɔ olu fɛnɛ sɔngɔ la ni o ye sara ye sara minnu ni u b'a o da baganw nasara ani sogo saraw kan ko ka se ka dɔ bɔ olu la cogo min yaasa sogo yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nɔgɔya la o ni k'u ka jagokɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yira minnu ni olu bɛ se ka kɛ bagan suguw ye o ka sigi Bamakɔ komini kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen na ni fɛn bɛ tali kɛ bagan dumunikow la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ k'olu subventionner ka se ka nɔgɔya kɛ o la ka ɲɛsin bagan baarala ninnu bɛɛ lajɛlen ma lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen don an ka duguba kɔnɔna na duguba ku wulikajɔ o kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ nka sigidalamaw ani jamanadenw y'u kanto ko a ko kɔni kɛra dɔgɔtɔrɔ nana o y'a sɔrɔ saya kɛlen kɔ ko k'a sabu kɛ ko u tun kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa waleya min bɛ kɛ ka dala ani kojugu minnu kɛra maaw la ka ban o tun kana kɛ ko nka ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'u sigi ka a mafilɛ ten Amadu Ɲamele ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko kan an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana kɔnɔ ni wagati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bolofa nana kɛ Bamakɔ yɛrɛ ta kan wulikajɔ kɔni bilara sen kan
ministre min sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ko ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye général de division Salfo Traoré ka taa se polisilakaw gendarmelakaw gardiw olu kɔni ye wulikajɔw sabati ka bɔ janvier kalo tile 28 na ka na bila an bɛ don minɛ komi bi Bamakɔ yɛrɛ bɔlɔnbaw ka taa se Bamakɔ yɛrɛ dankun ma sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ se ka kɛ cogo min na kojugukɛla minnu bɛ ka tɛgɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan. N'i ye waleya in yɛrɛ ta k'a lajɛ a baaraw kɔni bilara sen kan janvier kalo yɛrɛ tile 28 ka b'o la ka na bila an bɛ don minɛ komi bi finitigilakaw kɔni bɛ larawulili sugu bɛɛ lajɛlen na walasa tɛgɛ kɔni bɛ se ka da kojugukɛlaw ka to min na. Tuma min na nin baara ninnu bilara sen kan général de division Salfo Traoré fɛ ani a ka cɛdenw maliden caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni kɛlen don ka jalaki bin Salfo Traoré kan. Bari n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ tuma min na Abdul Aziz Yata Bare ale kɔni bɔnɛna ani na walejugu kɛbaa dɔ fɛ ka taa se Umar Touré ma n'ale yɛrɛ ye jagokɛla ye ni ka taa se Umar Touré ma n'ale yɛrɛ fana ye jagokɛla ye n'a bɔnɛna a yɛrɛ ka so yirimajɔ zɛrini na. Olu kɔfɛ de ye jamana ɲɛmaaw sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ ka lakana kɔni bolo da. O b'a yira k'a fɔ a cɛdenw ani a maramafɛnw bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo nka mun dun y'a to u y'u sigi k'u bolo fila da u sen kan kɛtɛw ni faali minnu kɛlen filɛ nin wagati laban ninnu na ka sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri bolo da. Nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko médecin après la mort o ye saya yɛrɛ kɛlen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ ka tila ka wele. Maa dɔw ka ɲɛfɔtogo la général Salfu kɔni bɛ ka nin baara min kɛ nin a sirannen don walasa a yɛrɛ kana se ka bɔ a jɔyɔrɔ la cogo si la. O de y'a to a ye wulikajɔ in bila sen kan ni tile fila laban ninnu na walasa ka se k'i tɛgɛ da maaw kan maa minnu ye kojugukɛla ye anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Maa dɔw kɔni ɲininkalen olu y'a yira k'a fɔ tɛgɛ kɔni tɛna se ka da an mago bɛ zunba minnu walima walejugu kɛbaaba minnu na anw ka jamana kɔnɔna na. Bari tuma min na général Salfu kelen don ka wulikajɔ bolo da o wagati kelen zon kɔnɔna sɔmina ka taa se maafalaw u bɛɛ lajɛlen na sɔmina kunnafoni siraw fɛ ka yira k'a fɔ wulikajɔ kan ka kɛ anw ka polisilakaw ni gendarmelakaw fɛ. O wagati kelen zon fɛn fɛn bɛ yen maafala fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ɲɛmadogoyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la. Yani général Salfu ka cɛdenw ka segin ka t'u sigi u ka polisiso kofɔlenw ni gendarmeso kofɔlenw na k'u bolo fila da u sen kan tuguni. Halisa maa dɔw kɔni ka hakilinata général Salfu kɔni n'a ka cɛdenw ye nin wulikajɔ min kɛ o y'a sɔrɔ kunnafoni kɔni carina ka ban ka se kojugukɛlaw kɔni ma. Bari n'i ye wulikajɔ yɛrɛ jateminɛ Bangɔni na gulɔmi yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko bar africano wulikajɔ kɔni kɛra polisilakaw fɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ daminɛ janvier kalo yɛrɛ tile 28 o y'a sɔrɔ o maaw tun lasɔmina ka ban. Gulɔmi yɔrɔ fana bɛ yen nɔ ni an ko ma ko bari yafa n'ale yɛrɛ bɛ Jelibugu la u ye wulikajɔ fana kɛ ka taa o yɔrɔ kofɔlen na o fana y'a sɔrɔ olu maaw kɔni lasɔmina ka ban. Halisa ɲɛfɔli hukumu kɔnɔna na maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ min kelen filɛ général Salfu fɛ nafa o nafa kɔni yera la o de ye k'a fɔ maafala minnu kɔni bɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka taa se walejugu yɛrɛ kɛbaabaw fɛn fɛn ma u bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka baara sonsoro nin wagati laban ninnu kɔnɔna na yanni u ka segin k'a daminɛ don n'a natɔlaw la. A yirala k'a fɔ polisilakaw ka nin wulikajɔ min bilalen filɛ sen kan walasa ka se k'a tɛgɛ da maafalaw kan walasa ka se k'a tɛgɛ da zonba kule minnu kɔni bɛ Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na. O wagati kelen polisi dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni jɔ dankun na walasa ka se ka moto kɔni minɛ vignette kɔni tɛ moto minnu na. O ko kɔni balina yɔrɔ kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ 100 ani 200 o fana tun bɛ ka don polisilakaw bolo wa n'o donna polisilaka minnu bolo olu kɔni bɛ mototigiw bila ka tɛmɛ hali y'a sɔrɔ vignette kɔni tɛ moto ninnu na. Ni maa fa waleba minnu bɛ ka kɛ anw ka jamana yɛrɛ faaba la n'o ye Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna ye nin wagati laban ninnu na polisilakaw kɔni ta ye san wolen kɔfɛ ka minɛn kɔni sigi min ni maa caman kɔni fɛla t'a ye cogo si la. Bari lakana min n'u bɛ ka kɛ kabiri janvier kalo yɛrɛ tile 28 ka na bila an bɛ don minɛ komi bi ni ne kan ka to sen na san yɛrɛ mun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An ka diɲɛ kunnafoniw ma filɛ. Diɲɛ kiiribulonba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko cour pénal international olu kɔni ye Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ ye kɔnɔwari masakɛ kɔrɔ ye ka taa se denmisɛnw ka maa ɲɛma kɔrɔ ma an bɛ se k'a fɔ ministre kɔrɔ fana tun don ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Charles Blé Goudé k'a yira k'a fɔ nin maa fila kɔni bɛɛ lajɛlen labilara. O labilali kuma min fɔra a tun yirala k'a fɔ jamana jumɛn bɛ nin i kanbɔ walasa ka se ka nin maa fila yɛrɛ bisimila i ka jamana yɛrɛ sanfɛ bari u tɛna se ka na kɔnɔwari jamana yɛrɛ kan nin wagati kelen in na. O wagati kelen na Belgique jamana ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ fɛn min ye kɔnɔwarikaw ka masakɛ kɔrɔ ye n'o ye Laurent Gbagbo ye a ka se ka taa i sigi olu kɔni ka jamana kan. O dantigɛli tun kɛra Belgique yɛrɛ ministre so min sigilen don ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o kuma lasela ale yɛrɛ n'a tɔgɔ ye Karl Lagati ka o ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blé Goudé ma jumadon kɔni fitirimagɔn yɛrɛ waati nɛgɛ kaɲa 18 tɛmɛnen ni sanga 30 ye u kɔni maa fila kɔni bɔra kaso la u kunda dunanjigiso yɛrɛ dɔ kan a yɛrɛ dugu kɔnɔna na n'o ye Hollande dugu dɔ ye n'an ko a ma ko Pays-Bas
maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun de y'a to Laurent Gbagbo ale ye Belgique jamana suganti k'a fɔ a na t'i sigi kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ muso dɔ bɛ yen tɔgɔ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Nandi Bamba ka taa se a denkɛ dɔ ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen de sigilen don Belgique jamana kan o de y'a to Laurent Gbagbo kɔni bɛna t'i sigi Belgique jamana yɛrɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo kɔni bilatɔla ka bɔ kaso la kangari gɛlɛn caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni dara Laurent Gbagbo ye bari a yirala k'a fɔ a bɛna t'i sigili min kɛ Belgique jamana kan yamaruya kɔni t'a bolo cogo si la k'a fɔ a na wuli ka bɔ Belgique jamana kan ka taa jamana wɛrɛ kan ni a ma yamaruya sɛbɛn ta diɲɛ yɛrɛ kiiribulonba ye n'an b'a fɔ o ma ko CPI ka taa se hali foroba kɛnɛw kan walasa kuma yɛrɛ ka se ka di Laurent Gbagbo ma olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye ka dantigɛli yɛrɛ fɛnɛ kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Laurent Gbagbo tɛna se ka nin si kɛ fɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔngari gɛlɛn kɔni dara Laurent Gbagbo ye wa ni Laurent Gbagbo yɛrɛ ni a ma nin kɔngari gɛlɛn ninnu kɔni bɔ a sira fɛ wele bɛ bila a ma ka tila ka na a ɲininka a dalakan na diɲɛ kiiribulonba in yɛrɛ kɛnɛ kan o kɔngari gɛlɛn minnu kɔni dara Laurent Gbagbo ye o ma kɛ a masurunnamaw fɛla ye cogo si la bari olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin fɛnɛ kaso wɛrɛ de Laurent Gbagbo ko a labilara nka a labilara k'a fɔ a bɛna taa don so kɔnɔ a tɛ se ka taa dugutaga la cogo si la wa a yɛrɛ tɛna se ka jamana kuma kɛ wa a tɛna se ka dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ ka hakilinata la nin ye kaso de ye ka ɲɛsin Laurent Gbagbo ma halisa maa dɔw fɛnɛ ka ɲɛfɔcogo la ko ba ye so sɔrɔ a ko fanfan Laurent Gbagbo yɛrɛ tun man kan ka bila ka bɔ kaso la cogo si la nka o bilalen dɔw fɛnɛ bɛ tila k'a yira ka fo lafiya da ka don o ma joona joona k'o kɔni tɛ se ka bɛn cogo si la fɛn minnu mana bɔ Kɔnɔwari masakɛ kɔrɔ ni an ko a ma ko Laurent Gbagbo a ka kibaruyaw la an bɛ n'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Sénégalikaw fɛ yen nɔ yɛrɛ kofɔ n'an b'a fɔ min ma ko campagne présidentielle o baaraw bɛna daminɛ Sénégalikaw fɛ yen nɔ bi ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ suganti min yɛrɛ kan ka kɛ u ka jamana kan février kalo tile 24 san 2019 min ni an fila kɔnɔ ni ye nin jamana ɲɛmɔgɔ suganti yɛrɛ ta k'a lajɛ ni a yɛrɛ kofɔ kɔni baaraw kan ka daminɛ bi Sénégalikaw yɛrɛ fɛ maa 5 kɔni bɛ yen nɔ minnu kan bɔlen don fanga yɛrɛ nɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna wuli ka jɔ bila sen kan jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ka taa se Idrissa Seck ma Issa Sall Madické Niang Ousmane Sonko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna munumunu salo bila sen kan walasa Sénégalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ u yɛrɛ kofɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na u yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa février kalo yɛrɛ tile 24 nka an bɛ don min komi bi Sénégalikaw fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall a yirala k'a fɔ garisɛgɛba kɔni bɛ ale bolo walasa ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka ngolo fa février kalo tile 24 natɔla ka sababu kɛ fanga sinamatɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ k'u fosi ka na fara Macky Sall yɛrɛ kan fanga sinamatɔ musoba dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Aissata Tall Sall nin ye muso ye min ni a yɛrɛ kɔni tun bɛ caman fɔ fanga ma nka ale nan bɛ ka na fara Macky Sall yɛrɛ kan walasa jamana ɲɛmɔgɔ suganti min bɛna kɛ février kalo tile 24 Macky Sall yɛrɛ bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko kuran kɔ o kɔfɛ Sénégalikaw ka lafasali cɛba min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko avocat Elhadji Diouf ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ale ka dɛmɛ bɛna se Macky Sall yɛrɛ ma hali ni y'a sɔrɔ u ka cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Samuel Sarr ale kɔni ma se ka pereperelatigɛ di cogo si la k'a fɔ a na maa min dɛmɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ suganti in na Sénégalikaw ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Idrissa Seck ale fana wililen don yɛrɛ kofɔ baaraw la nka a yirala k'a fɔ Maliki Gakou o kan ka fara ale walasa ale ka yɛrɛ kofɔ baaraw na sabati a bolo kalafili min kun dalen don Sénégalikaw ka jamana ka février kalo yɛrɛ tile 24 bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don k'i ɲɛ jɔ diinɛ duguba min bɛ u yɛrɛ ka jamana kan n'a bɛ fɔ o ma ko Tuba Tijaniya kalanden minnu bɛ yen olu n'a kala ta jɔn ye o ɲininkali kɔni gulonnen bɛ ka to cɛba fila wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni sen bɔra jamana ɲɛmɔgɔ suganti in na min kan ka kɛ février kalo yɛrɛ tile 24 Dakar yɛrɛ ni o yɛrɛ y'u ka faaba ye o maire kɔrɔ Khalifa Sall n'ale yɛrɛ bɛ kaso la an bɛ don min komi bi ka taa se u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o denkɛ Karim Wade olu fila bɛɛ lajɛlen maa bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi ninnu fɛnɛ ka dɛmɛ bɛna don jɔn ma a ma kɛ fɛn fɛ kibaruya minnu mana sɔrɔ Sénégali lahalaya la ka taa se u ka kalafili ma février kalo tile 24 an bɛ n'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Niger jamana kan maa 6 olu kɔni bɔnɛna u ni na a kɛra dugula min ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Bage Daraji ni a yɛrɛ bɛ commune dugu min fɛ o de ye Tumur ye nin falen kɔni kɛra juma yɛrɛ sufɛ ka dugu jɛ kunungo sibiri la a yirala k'a fɔ a kɛra maaw fɛnɛ fɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni an ko ma ko jatigɛwale jɛkulu n'u bɛ Nigeria jamana yɛrɛ kan nka tuma dɔ la u kɔni bɛ don Tchad jamana kan ka don Niger yɛrɛ jamana kan o jatigɛwale kɛbaw de kɔni donna Niger jamana yɛrɛ kan ka taa ni maa 6 kɔni bɔnɛ u ni na tantɔ cogo la
Niger yɛrɛ marabolo min bɛ yen nɔ ni an ko ma ko region ni n'a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Difa, ale yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba Mahamadu Bakabe ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma nanzarakan na ko règlement de compte n'o de ye tasarabere ye, o de talen filɛ nin ye Boko Haram maaw yɛrɛ fɛ ka taa kɛ nin makofɔlen ninnu na. Ni ye nin jatigɛwale yɛrɛ kɛ jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ n'an ko a ma ko groupe terroriste Boko Haram, bari ni ye jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲɛmɔgɔba fila o kɔni bɛ jɛkulu in na, o yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fila tɛ bɛn cogo si la. Jɛkulu kɔni kelen bɛ yen nɔ min ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kalifalen don Abubakar Shekau la, wa jɛkulu yɛrɛ kelen bɛ yen nɔ min yɛrɛ ɲɛmɔgɔya kalifalen don Abu Musa Al-Barnawi la. Ni jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen ka maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma bɛɛ ka ɲɔgɔn kɔni bɔnɛ ɲɔgɔn nin na, nka a barata u bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ olu kɔni ye Boko Haram maa ye. Jɛkulu min filɛ nin ni an ko a ma ko Boko Haram ni jatigɛwale yɛrɛ jɛkulu don kabiri san 2015 waati u kɔni ye doni daminɛ Niger jamana yɛrɛ kan ka taa se Chad jamana, Cameroun jamana kan. U kɔni ye maa min bɔnɛ a nin na o kɔni cayara kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ nin jɛkulu min filɛ nin ni an ko a ma ko Boko Haram san 2018 yɛrɛ kɔnɔna na u ka tɔɲɔ kɔni sera maa minnu ma Niger jamana yɛrɛ kan a bɛ taa se maa 100 ni 50 bɔɲɔgɔnko ma minnu yɛrɛ wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. Wa sɛnɛkɛla yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kɔni ka suma ma se ka ɲa cogo si la. Sɛnɛkɛlaw kɔni fɛnɛ kɔfɛ u ka bingali kɔni sera hali fila yɛrɛ misigɛnna dɔw ma minnu yɛrɛ ka surun dugu la, dugu min ni an b'a wele ko Bororos. Nin ye duguba ye min yɛrɛ bɛ Niger jamana yɛrɛ kan. An bɛ aw fo aw minnu ni aw ye tele ɲɛta waati bɛɛ lajɛlen aw b'a ale de suganti ka kɛ aw ka kunnafoniw lamɛnyɔrɔ ye. Danaya de b'o kɛ. O tuma an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ, ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la. A k'an bɛn sini ni masa in ma foyi k'an na.